Glokiba jema ka se kunnafugula ma dakuruɲɛ kelen an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Aidara nisɔndiyaw ni farifonu kɔnɔna na a y'i bila filaw ka masiri de la ni a ka kalanden ninnu kunbɛ fila kunda ni ye fila jɛkulu ye min ni a sigira sen kan réseaux sociaux kan WhatsApp kan ni a bɛ wele ko groupe Fulbɛ Sherif la hakililajigila an b'a jira aw la k'a fɔ ko nin groupe in bɛ sen kan a bɛ san 3 bɔɲɔgɔnko bɔ bi n'u sɛbɛkɔrɔbɔra i n'a fɔ dakɔnɔɲi kana bɔ an fana karamɔgɔ la Seyidi Sherif Usman Madani Aidara ka bɔ Mali jamana kɔnɔ yan Côte d'Ivoire Burkina Faso Guinée o n'a ɲɔgɔnna caman nin tama yɛrɛ laɲini ti dɔwɛrɛ fo ka n'u ka kanu kurakuraya ni ka jira an fana karamɔgɔ la Seyidi Sherif Usman Madani Aidara. Mashallah an nisɔndiya belebele sɔrɔ o la e yɛrɛ tun ɲɛ banna an si ɲin datugulen tɛ parce que an y'a natɔ ye dɔrɔn an ko a fila cɛkɔrɔba natɔ filɛ o la an ye nisɔndiya sɔrɔ o la an ye kelenya sɔrɔ o la an ye karamɔgɔ ka kodɔn sɔrɔ o la k'a jira an na k'a fɔ ko ale ni an bɛɛ ye kelen o la an ye nisɔndiyaba sɔrɔ o la min bɛ somɔgɔ sama bɔ ale ye mɔnɛ bɔ anw na ni kira ko ye sabula kira joli don mɔgɔ min ye kira joli ye ka tila ka kira ka baara kɛ ka kira ka kuma fɔ k'a baara kɛ o la n'o o y'a yɛrɛ présenté k'a fɔ ko ale ye fila de sabula ale mamuso ye fila ye vraiment o ye nisɔndiyako ye filaw bolo o ye hakilisigi ye o ye wasoyɔrɔ ye filaw bolo o diyara filaw ye kosɛbɛ. An balakaw ye kɛnɛ lasɔrɔ u nisɔndiyara kosɛbɛ ni ka bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma Seyidi Sherif Usman Madani Aidara. Vraiment an karamɔgɔ yeli dama dama o dama dama y'an bɔ parce que bi don ni farala an ka loban dɔ kan dɔw bɛ o ye karamɔgɔ kanu san caman o ma se ka karamɔgɔ ye dɔw bɛ o fana o y'a kumakan mɛn u b'a laɲini o b'a ye cogoya min na o t'a sɔrɔ donc an dun ala y'a latigɛ bi an k'a ye o diyara an ye kosɛbɛ yɛrɛ parce que karamɔgɔ ayi an ka mɔkɛw an ye karamɔgɔ fɛlɛ an ka mɔkɛw de ye bi parce que an mɔkɛw de tun bɛ nin don mais o ye nin labɛn ka di karamɔgɔ ma karamɔgɔ y'a dɔn an tɛ fɛ an y'a ka bɔ a kan yɛrɛ. N'i ye filaw ka nin groupe in yɛrɛ ta k'a lajɛ maa minnu kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ taa maa 326 bɔɲɔgɔnko la a sigili laɲini ti dɔwɛrɛ ye walasa ka filaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan tɔgɔya min na an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Aidara k'a ka hakilinaw kɔkɔrɔma don Mustafa ka taasira dɛmɛni siraw kan o n'a ɲɔgɔnna caman a kɛnɛ in kan welewelemadakaw kɛra ka ɲɛsin filakunda bɛɛ lajɛlen ma cogo min na ala ka diinɛ min a kɛn bɛ k'o cari diɲɛ kɔnɔ bi o ka se ka lawaleya sigidaw la cakɛyɔrɔw la o n'a ɲɔgɔnna caman. Frontière tɛ diinɛ la diinɛ ye silamɛya diinɛ siya ko t'a la ni min siranna ala ɲɛ ka tugu ala ka tiɲɛ kɔ o le ye balima ye donc o nisɔndiya kɔni bɛ na ni ala sɔnna fana filaw fana o ye jija o ye karamɔgɔ minɛ n'u bolo fila ye ni min y'a minɛ bolo kelen o ye bolo tɔ kelen fara la a ye jija a ka kumaw ka danbe tanga yɔrɔ bɛɛ a kana ye fɛ ko e ye karamɔgɔ nɔfɛ tuguba ko e ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na. Nisɔndiyaw ni nimisiwasaw bonyana kɛnɛ kan ka d'a kan kanuɲɔgɔnya siraw kɔfɛ sirakɔrɔ sɔrɔla ye min ni Seyidi Sherif Usman Madani Aidara a y'o kɔrɔsiɲɛ filaw ye ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan ka d'a kan soma kunda a y'a jira k'a fɔ ko a yɛrɛ bɔnna dɔ ye fila ye min ni o bonyana filaw bolo kosɛbɛ Seyidi Sherif Usman Madani Aidara kelen ka kuma galamanin ta a nisɔndiyara ni nin taama ɲɔgɔnya in ye kosɛbɛ ni ka jira ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko silamɛ ka wuli ni ka taa bɔ i silamɛ ɲɔgɔn ye ko o ye fɛn ye min ni a baraji ka bon ni a laɲininen do fana ni ka weleda ka ɲɛsin u ma hali bi u k'u jija silamɛya taasira jɛlen a kana tila u la a lajɛrɛ in kɛnɛ kan filaw ye bonyamaseginba kɛ ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma Seyidi Sherif Usman Madani Aidara ni tableau dili ye a ma alikuranɛw bɛ o la ka taa se lajalifɛn caman wɛrɛw ma lajɛrɛ in baaraw ka sɔrɔ ka kun cɛ ni ala welew ani silamɛ diinɛ donkan baya layidu wɔɔrɔ